Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Amadeun dusu gɛlɛyara kosɛbɛ makariko fo hinɛ tɛ mɔgɔ dusu la makariko bɛɛ ko ne na ne yɛrɛ mɔnɛ bɔ makariko ka e to yɛrɛ mɔnɛ bɔ la ite se ka hinɛ i bolo fɛnw yɛrɛ dama kosɔn i bɛ faga i bolo fɛnw yɛrɛ dama kosɔn de i bɛ kere i bɛ jalaki ka dan i ka jo kan makariko kiri tilenɛ tɛ tigɛ tun bi makariko o de y'a to yafa tɛ se ka kɛ tuguni makariko mɔgɔ ɲɔgɔn de bɛ minɛ ka jeni makariko mɔgɔ ɲɛnɛma jeni tɛ koba ye tuguni makariko makariko bɛɛ ma ɲuman tɔ ko caman ba kɛ ka dugukolo ni san don kelen o bɛ bɔ i ta yala makariko a kuma tɛ se ka fɔ yɔrɔ si la makariko wari de kɛra tiɲɛ ye bi makariko fana bɛ u yɛrɛ ni de ka kɛ maa caman ni bɔ saraka dɔw fana bɛ u yɛrɛ bonya o de la makariko ka maaw faga k'u yɛrɛ faga o ɲɔgɔn kojugu tɛ nin ko dun bɛ ka sanga sɔrɔ makariko sudun ye ni sudana ni kana bala anw la ko diɲɛ bɛ ni makarala gɛlɛyaw kosɔn makariko
Sira soro sira simandi mongoma Yesu togoko kisilite soro do veresila Yesu togoko